wari min bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Nin ye cikan ye min bɔra Seydou Bengali yɔrɔ la, ale ka misiri filɛ nin ye ni maa min ye Folona voyage ne bɔra sanfɛ a k'i bɛ taa Folona voyage la kare jan kelen min n'o filɛ nin ye Folona voyage kɔfɛ ka tɛmɛ an karamɔgɔba in Konate ale ka du da la ka yɛlɛn misiriba dɔ bɛ ka jɔ yen a ɲinilen don silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sɔgɔmada in na ko a dali o ye bi ye. O la nin quartier kɔnɔmɔgɔw ani silamɛ fɛn fɛn n'i tulo b'an kana nin waati in na i sen fa i ka siraba jangele kare kelen min n'a bɔlen filɛ Folona voyage o kɔfɛ ka tɛmɛ Ala ma hinɛ an ka karamɔgɔkɛ in ale ka da la ka yɛlɛ fo ɲɛfɛ n'i taara o sira fɛ i bɛ taa misiri kofɔlen in sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ. O la ko kɛlen bɛ k'a dali k'o boloda bi o b'a ɲini Ala ka jɔnɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ bɛɛ ne maa min sera k'u dɛmɛ u bɛ dɛmɛ ɲini na maaw fɛ walasa u bɛ se k'u ka dali da cogo min na. Tira bɔra kati ɲɛma ani a misiri yɛrɛ ɲɛmayaso la n'o bɛ tali kɛ Seydou Bengali la. Asako ɲɛmaaba Lasana Kone ale bɛ Asako la a bɛ san caman bɔ bi hakilina jiginna kabiri Bakari Jara olu bɛ Asako la nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Lasana Kone la a bɛ Asako kofɔlen in na fo kana kɛ Zegwa kun kɛlen bɛ misaliba ye. Zegwa yɛrɛ ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Ala ni Asako ka baara kɛ ko ɲumanw la. Nka a nana ye san dama in kɔnɔna na san kelen bɔɲɔgɔnko ko Asako gɛlɛyaba donna a kow la o t'a bali walima u b'a wajibiya Lasana Kone kan a ka sigidalamaw wele walasa min bɛ a ko kɔnɔna na bi ani ɲɛfɔli ka kan ka da kan maaw ma faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a kow la. O satigɛ la o ye dɔ ni san a ka ɲi ka na kunnafoni di fura min bɛ pharmacie kɔnɔna na nafolo min bɛ yen ani gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Asako kan bi fo k'o kunnaya bɔ sigidalamaw ɲɛna. O satigɛ la minnu n'olu kafolen bɛ ale ka Asako la bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni di bɛ don n'a nataw la lajɛrɛ min bɛna kɛ karidon a bɛ tali kɛ san 2020 o kunnaya bɔli san 2021 baara min kan ka boloda ani hakilina wɛrɛw nin ye a ordre du jour ye baara kan ta taabolo min fɛ. An b'a ladɔnya k'a fɔ Lasana Kone kɛlen bɛ ka nin hakilina boli walasa gɛlɛya min bɛ Asako kan bi a gɛlɛyara Sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara a kɔnɔna a ti ɲɛ n'a ma ɲɛfɔ caman bɛ olu ma faamu ko in nana kɛ cogo min na n'a ma ɲɛfɔ maaw ye ni ma kunnaja dɔ bɛ jalaki dɔ kɛ o y'a sɔrɔ n'i y'a ɲɛfɔ o tigi ɲɛna a ka ca Ala fɛ o b'a faamu. O satigɛ la Lasana Kone jɛlenya nasiraw la a ko k'a bɛ na nin kunnafoni di bɛɛ ma n'a Ala ma ko wɛrɛ kɛ Asako bɛ lihala min na bi o k'a bɛ a lajɛrɛ boloda kari nata in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ. Baro sinkɛra Zegwa radio wurayɛlɛ fɛn sababu la sɔrɔ lajɛrɛ min n'a bɛ tali baro min n'a tun bɛ tali kɛ Komandandiya la ale ni colonel général Musa Jabara jɛra ka kubu min na ni y'a ta ko filanan ye. An b'a ladɔnya k'a fɔ baro in wulila o de kan kunun. O satigɛ la da sera fɛn caman ma kubu ne yɛrɛ nana na cogo min na kana se finali ma ani hakilina min yɛrɛ bɛ nin ma kofɔlen na n'o ye sudisi kɔnɔmaw ye. Misali la Yakuba Dumbuya ale ye maa ye sudisi kɔnɔna na min ka baara ɲɛsinnen bɛ balontan jɛkulu balontanw ma. A ye hakilina dɔ di kunu hakilina in kan ka taa Kolonkolo ka taa da sudisi yɛrɛ ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Mamudu Jalo la ka taa da o kɔrɔ ka da kan coupe corpo misali la fɛn min ni o ye Somajep ɲɛmaaba Fall ale fɔlɔ de ye nin kunnafoni di ko min ka ɲi bi Zegwa o y'a ye k'a fɔ baaradaw ani jɛkulu olu ka don balontan na walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na. Énergie du Mali ani Somajep kɔni y'a daminɛ kaban nka n'a nana kɛ k'a fɔ jɔnjɔn dɔ dara a ka ca Ala fɛ ko o bɛ fisaya maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu bɛ ɲɛnajɛ. O satigɛ la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ a yirala k'a fɔ don n'a nataw la ni Ala ye sunkalo ɲuman tɛmɛ sudisi ɲɛmaaba a bɛna fɛɛrɛ boloda walasa ka nin ko in sigi sen kan ni Ala sɔnna ma ni sunkalo o banna.
o satikɛla Yakuba da sera fɛn caman ma kunu an ka a dɔ lamɛn ka da kan a kɛra baroba ye baro min ni a nafa ka bon kosɛbɛ an ka Yakuba Dunbiya ale nana baro min kɛ an ka lamɛn. Dinan kelen ye la a kufu dara a dakun tun ye min ye o tun ye dɔwɛrɛ tun tɛ an mako tun b'a la équipe minnu bɛ 3e division na n'a a kɛra k'a fɔ an bɛna compétition kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye joueurs bɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye joueurs bɛ bila sen kan ne hakili la a yɛrɛ waati la an ka équipe bɔra yan AS Douane nana jouer Seguba ka centre kama yan o kɔfɛ tuguni AS commune fana bɔra yan ka taa Sikaso donc a fisayara olu ma kosɛbɛ o tun ye a kun ye mais Ala y'a kɛ salon championnat ma se ka jouer donc o kɔnɔna na kupu dakun tun ye que ɲinan tuguni n tilara k'a yira la k'a fɔ bon vraiment min kɛra salon a diyara ne ye a diyara ne ye mɔgɔ minnu ye baara in kɛ fana a ka di ne ye baara in kana dan salon ta ma ɲinan n sera ma tuguni k'a ɲini a fɛ vraiment n'a bɛ se ka kupu da commune denw ni ɲɔgɔn cɛ pour que o équipe kelen minnu bɛ yan an bɛ joueur ɲini kelen min na an bɛ fɛ ka jouer 3e division min fana na a ka ɲi vraiment an ka se ka kupu dɔ da denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn dɔn an ka se ka joueurs ɲini joueurs yɛrɛ ka se ka compétition kɛ pour que yanni k'a kɛ 3e division ka daminɛ n y'o wele min fana kɛ ɲinan tuguni Ala y'a kɛ a bɛnna se ma a ye n ka wele jaabi donc kɔnɔna na an sɔrɔla ka kupu sɔrɔ fo ka taa kɛ kupu daminɛna an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ se ka fɔ a bɛ final la donc kupu kɔni nana nin cogo in na mais o y'a sɔrɔ mɔgɔ min don équipe b'a yɛrɛ bolo a tun bɛ se k'a fɔ bon vraiment n bɛ n ka équipe labɛn komi tɔw fana bɛ k'u ta labɛn cogo min na ale ye wari min d'anw ma a tun bɛ se ka wari in ta k'a ka équipe yɛrɛ ta ka taa yɔrɔ la ka taa i b'a fɔ match amical kɛ mais n y'a yira k'a fɔ vraiment anw bɛ dugu min kɔnɔ yan anw bɛ commune min kɔnɔ a ka ɲi a kana da kelen ta ma a k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɛnajɛ bɛɛ bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka Yakuba Dunbiya ka laseli de kɛra nin sura a y'a ja k'a fɔ ale sera jala de ma ka kubuko kuma f'a ye o kubuko an b'o o siɲɛ filanan na wa o final o kan ka da o kan ka ci n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sinikɛnɛ a da sera fɛn caman ma nin ko kɔnɔna na walasa misalila jala équipe b'a yɛrɛ bolo ni a kɛra maa dɔ ye a b'a fɔ a filɛ ka min don tan kupu la walima a filɛ ka minnu don ko wɛrɛ la ko a b'o don a ka équipe la min ka fisa o de ye o la a da sera fɛn caman ma kunun ko an ka ɲɔgɔn dɔ to a ka d'an ye mayo sannen kɔ ka di a yɛrɛ ka équipe ma a ka mayo ɲini ka di équipe 3 min bɛ 3e division na minnu affiliés don a ka di ne ye état ye vétéran ballontan ka ɲɛtaga kɔnɔna na a ka se ka mayo kelen kelen ɲini ka di olu équipe ma donc o kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an ka duwawu kɛ a y'a mɛn n'Ala sɔnna ma ni Ala y'a nɔgɔya a b'a kɛ Ala nana sɔn Ala y'a nɔgɔya a y'a kɛ o nana don jumɛn na komi o b'a sɔrɔ kɔrɔdugukaw olu nana ballontan min na kasara ye olu ka joueur min sɔrɔ o promesse nana fara club affilié ninnu ka promesse kan mais o y'a sɔrɔ 20 janvier la a ye donbolo kɛ sɔrɔsiw ye ani jeunesse ye mais tagaɲɛla gɛlɛyaw nana don o ballontan na jusqu'à ce que bon o fana o don n'a dan kama jamana sariya tun bɛ o de kofɔ donc an tora jamana sariya kɔfɛ o kɔnɔna na o maillot sɔrɔlen a taara Bamako a ko n'Ala sɔnna ma n'a sera Bamako yanni k'a sigi a ye layidu minnu ta an ɲini ni Ala ma baasi kɛ n'a bɛna a bɛna ni maillot ninnu de y'a bolo o maillot dɔ o ye AS commune ka maillot ye o ye Seguba centre Seguba Keita o y'o ka maillot ye o y'a sɔrɔ a ye promesse min ta an talen ka taa foli la Koredugu farigantɔ la a ye promesse min fana ta yɔrɔ la k'a fɔ a bɛna maillot don olu ma ani ballon kelen ne hakili la an nana o maillot di kɛ e yɛrɛ ka radio so la yan n y'a yira la tuguni vraiment ne tɛ se ka dan nin yɔrɔ la halisa je crois commune bɛɛ kɔnɔ ballontanna denmisɛnnin bɛɛ ne t'i bɔ o bɔ mɔgɔ la parce que ne ye ballontanna ne ye ballontan ne ye ballontanna kɔrɔ de ye Zewa yan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni nin kunnafoni banna an bɛna kungun a n'a ɲɛɲɛ lase
zewakaw bɛɛ lajɛlen ma nka tamaki tɛ min na o y'a ye k'a fɔ a kubu a bɛ da sini a sinikɛnɛ hakito ɲini a o la ka sanga a ko wɛrɛ ma Teflesha n'o ye an partenaire ba ye ale fana ye sen don a kulo na ka da k'a ye donbolow di walasa olu ɲɛnajɛ bɛ se ka taa kɛ cogo min na Zegwa balontan terrain na o bɛ ɲininkaliw kɛ o ɲininkali ni maa min sera k'o jaabi misala Yakuba Dumbuya a question dɔ posé en sura o y'a ye k'a fɔ ko misala Zegwa radio sababu directeur a tɔgɔ ni min y'a tɔgɔ sɔrɔ i bɛna a di Bujalo ma a ka a mara yanni sinikɛnɛ cɛ sinikɛnɛ ni maa min gagnera la dongolo min kan ka di Flecha tɔgɔ la o bɛ d'o ma n'Ala sɔnna ma sini alamisa don ni siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ commandant Jala a y'a jira k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ siɲɛ in na a kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu sama o dɔ ye Kacolo mayo ye o dɔ ye Fandema mayo fana ye a y'a jira k'a fɔ a bɛna n'o bɛɛ ye misala Kacolo ta sɔrɔla sɔrɔ cogo min na karamɔgɔkɛ min filɛ nin ye hakɛto ɲini Nasulu o fana bɛna mayo sɔrɔ Nasulu ta misala karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Dirisa Sangare la o nana kana Jala kunbɛn Kacolo ni ka foli kɛ Jala la ka o foli kan o kɛra sababu ye ni ale yɛrɛ kɔni y'a yamaruya k'a fɔ Nasulu jeunesse président a n'a dugutigi ko a bɛna mayo di walasa o bɛ se ka taa kɛ cogo min na ka Nasulukaw a denmisɛnninw u ɲɛnajɛ o ni mayo bɛɛ lajɛlen ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o bɛna di n'Ala sɔnna ma balontan terrain na n'u ka délégation o sera o yɔrɔ kofɔlenw la a bɛɛ ta bɛ d'a ma alamisa don bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔla la Mali kibaruyaw la ko Sɔmɔkolo ko bilama kɛlen bɛ hakilina caman bɛ ka taa nɔfɛ a yirala k'a fɔ Mali bɛ Sɔmɔkolo min bɔ san kɔnɔ tɔni 100,000 wa o tɔni 100,000 ko Mali bɛ min sɔrɔ a ka ca n'o bɛɛ ye nka ko a bɛ taa taabolo min fɛ o de kɛlen bɛ sababu ye ka a Sɔmɔkolo ko sɛbɛkɔrɔ jasi misali la ko ni sɔmɔ sera an fɛ yan Mali la Laginɛ dɔw b'a ta ka taa Laginɛ misali la Wasonga minnu tɛnkunnen bɛ Laginɛ la olu b'a ta ka taa n'a ye Folonaka minnu tɛnkunnen bɛ misali la Kɔribarikaw fɛ olu b'a ta ka taa n'a ye Burukina fana bɛ o cogo la minnu tɛnkunnen bɛ yɔrɔ min na u bɛ k'a ta ka taa n'a ye ko n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na a fara Mali ta sɔrɔ t'a la ko Mali bɛ kɛ jamana ye jamana min ni kɔrikolo a ɲɔgɔn tɛ kɛ kɔrikolo hakɛto ɲini Sɔmɔkolo ko la farafinna gun kan yan wa o siratigɛ la u bɛ lajɛ de la Sikaso Mohamed Ould Mahmoud ni ale ye ministre ye Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma ko bɛna tile 3 de kɛ nin lajɛrɛ in na a tile 3 kɔnɔna na ko n'o kun cɛra fɛn min na ni Ala sɔnna ma k'o bɛna kɛ laseli ye ni Mali Sɔmɔkolo n'a farala ɲɔgɔn kan k'a di Mali gouvernement ma a bɛ taa jamana 3 bɔɲɔgɔnko de la Hindu jamana b'o la Sini jamana b'o la ani farafinna jamana dɔw an b'a ladɔnniya k'a fɔ walasa nafa ka sɔrɔ Sɔmɔkolo la fo kana kɛ ka wele se olu ma o kana ko kura kana Mali dɛmɛ a ko in na Sɔmɔkolo bɛ taa cogo min na Inde k'o fɛɛrɛ tigɛ ko o bɛ kɛ sababuba ye ni nafa bɛ sɔrɔ kosɛbɛ Sɔmɔkolo la Mali la yan MINUSMA Abdala Abakar ko ale ye Agali kɛrɛfɛmaaba ye o ye mobili ɲɔgɔnna min kɛ o dongo k'o kɛra sababu ye ni Abdala Abakar ko ale tora kɛlɛda la a tora kɛlɛda la ka d'a kan ko fɛn min n'o ye jadikɛla terrorisme a 40 bɔɲɔgɔnko o de bɔ nana nin na tuma min na ni o nana bi MINUSMA kɛlɛcɛw kan ko ni Force Barkhane nana ka na balawu wuli a jihadisiw la maa min tora a nɔ na terroriste kunda k'o taara bɛn maa 40 bɔɲɔgɔnko ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni dilen ni sigi dun kɛlen bɛ ka MINUSMA kɔnɔ ka d'a kan MINUSMA ka taabolo ye min ye bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ nakun si tɛ MINUSMA la an bɛ waati min na komi sisan maa caman bɔra fili la caman tun y'a ja k'a fɔ ko Faransi nakun tɛ ko wɛrɛ ye ka na Mali lakana a nana ye k'a fɔ o hakilina min bɛ adamadenw la tiɲɛ nana banki sisan hakilina wɛrɛ min bɛ Faransi la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sika kelen bɛ MINUSMA fana ma olu fana nana sigi cogo min na olu kɔni tɛ fɛ bɛlɛtu ka bɔ Mali la yan o siratigɛ la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni mois de juin n'o surunyana ka ban ka d'a kan ni mois de juin tile 30 dafara welewele bɛ da
yali dɔ bɛ fara o kan waati kan wa walima fɛn tɛ fara kan a san 8 bɔɲɔgɔnko de filɛ walima an bɛ taa la san 10 de la san kɔni fɛn min n'o ye MINUSMA o kɔni ka mandat kuma bɛɛ dɔ bɛ fara kan a nana fana ni mois de kalo in surunyana n'o ye mois de juin ye MINUSMA bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka kow kɛ walasa min b'a jira k'a fɔ ko olu sɛbɛ bɛ kow ma ni mois de juin tɛmɛna ni Mali kɔni sɔrɔ dɔrɔn ka yamaruya di ko ka to yan i b'a ye k'a fɔ u b'u bolo bila kabiri mois de juillet la fo kana se mois d'avril ka taa mois de mai wɛrɛ la o kunnafoni bɛ yen an bɛ waati min na komi sisan malidenw kɔni ye wulikajɔ kɛ u ko k'u ye maa min fa nin ye u y'a faamu u ka a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka bila ka d'a kan ko faransi y'a fɔ waati tɛmɛnenw na k'Amadu Kunfa u y'o faga o ko dɔw yɛrɛ tun y'a ja ko Ira Agaliko fagara nin si ma kɛ tiɲɛ ye u bɛɛ bɛ ka don maaw n'u hakili cɛ n'a kɛra o ye malidenw fana kan ka somi ten sa k'a ye k'a fɔ nin ye fɛn min ni a dabila kuma sera MINUSMA n'a ma kunnaja siɲɛ in na hali n'a tora yan siɲɛ dama na fɔ a ye o ka sɔrɔ ka to an fɛ Mali la yan Burukina député dɔw Ghana député dɔw ani Togo olu bɛ taamana tile 2 an fɛ yan Mali la kunungo colonel Assimi Goïta o ye nin ma kofɔlen ni bisimila Alassane Bala Sagande ni ale Burukina Faso député bolo ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali bɛ taa la cogo min na dana min bɛ olu yɛrɛ bolo ka ɲɛsin transition in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Assimi Goïta ko o nana de kana o tɛ se ka segin cogo si n'u ma tɛ ɲɛ da Assimi Goïta kan k'a f'a ye k'a ka jija ka dɛn bandaw la ko a bɛ kɛ sababuba ye ka Mali hakili bɛ yɛlɛma min na n'o ye Mali kurako ye k'o bɛɛ lajɛlen bila a sen kan. Parti politique caman olu ye u ka lancement kɛ kunu tile 2 in na FAR an ka wuli olu tun bɛ Sikaso UFD ale tun bɛ Bamako Morema n'ale Maître Kassim Tapo o ka parti o bɛɛ lajɛlen y'u ka lancement kɛ tile 2 in na misali la FAR an ka wuli Modibo Sidibe ale tun bɛ Sikaso a y'a ja k'a fɔ yɛlɛma o kuma sera Mali kurako k'a kana kɛ da la kuma ye a ka kɛ waleya ye o ni parti saba bɛɛ lajɛlen siginna o ko de kan o UFD ale kɔni y'a ja k'a fɔ ale kɔni sigilen bɛ sigi min na o y'a ye k'ale ka senkɔrɔma dondonni o bɛ Mali gouvernement 32 transition ye ani fɛn min n'o ye sɔrɔsiw ye ko a ka senkɔrɔma dondonni b'o olu ye Kɔrɔbalikaw fɛ yen Laurent Gbagbo u y'a lafiya bilara ka bɔ kaso la a bɛ nin ka kunɲɔgɔn 1 bɔ o de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko dɔ bɛ yen hali n'a kɛra ko wɛrɛ bɛ bɔ ka jɔ ni kunnaba jɛgɛ n'a ma ɲini di ɲɛmaa la olu jukɔrɔ a laban o bɛ taa se yɔrɔ la yɔrɔ min ni gɛlɛya b'a la kosɛbɛ hali ni Laurent Gbagbo bilara ka bɔ Cour pénale internationale la taayɔrɔ ko in n'a ma jateminɛ k'a la nali ko n'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka na Côte d'Ivoire jamana kan n'a ma na nacogo la a laban a ka to Cour pénale internationale la o bɛ fisaya ma ni a nalen ye ka da la mun na o de la n'a a ma ɲɛ k'a fɔ u y'a bila kunnafoni min bɛ sɔgɔmada in na o y'a ye k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale ka gouvernement ko o bɛ ka a ɲini Côte d'Ivoire gouvernement fɛ bi u ka sigi ka kuma walasa nin ma kofɔlen Laurent Gbagbo a bɛ se ka bɔ cogo min na Cour pénale internationale la ka na Côte d'Ivoire jamana kan a jirala k'a fɔ u bɛ ka so dɔ labɛn a ye maa ma n'o y'a wolodugu yɛrɛ ye ani plateau la u bɛ ka fɛn dɔ labɛn a ye ani a jirala fana k'a fɔ tuma min na ni Ahmed Bagayogo a n'o tun bɛ kuma la ko o kun y'a laɲini k'a fɔ ne y'a sɔrɔ ne a dun ma ɲɛ k'a fɔ Cour pénale internationale y'a labila tan ka n'a bila a ka sariya dɔ kɔnɔ n'o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔya o sariya ye nka yali o na se ka kɛ wa ka d'a kan kiiri min bɛ k'a kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kan o kiiri n'o b'a bila yɔrɔ la n'a farasila ka na nacogo in na tan n'a ma kunnaja o b'a na dɔrɔn a bɛ fɛrɛ ka kɛ min a k'o ye sariya b'a minɛ ka don wo wɛrɛ la maa tɛ ala deli min na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ de bɛ yen Asuwa Adu ne y'ale Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmaaba ye ale kɔni y'a ja k'a fɔ fɛn min bɛ yen olu ni Ahmed Bagayogo kun y'a bila yɔrɔ min o y'a ye k'a fɔ ka fɛɛrɛ boloda don n'a nataw la a bɛna taa yɔrɔ min na ani hakɛ min ka kan ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw o ka sabali i n'a fɔ Asuwa Adu y'a fɔ cogo min walasa Laurent Gbagbo a bɛ se ka na cogo min na an fɛ yan Mali la a hakɛto ɲini Côte d'Ivoire jamana kan. Nigeria an bɛ ala dɔnna k'a fɔ u b'a fɔ dugu min ma ko Owereni kunu ko kasobon dɔ dakarila yen
kabiri Nigeria dana a ɲɔgɔnna ko ma deli ka kɛ maa min tun bɛ nin kasobon na maa 1800 kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ joona 2 heures du matin maripatigi dɔw nana ka na a fɔlɔ mugu ci ma ka mugu ci fan bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka da karilen ni maa 1800 maa min taara ye kasobon na a taara dan maa 35 dɔrɔn ma olu yɛrɛ de ko k'olu ti bɔ ka da kan olu ka kiri kow bɛ ɲini ka s'a dan na kaban kunsi t'a la olu ka bɔ ka t'u yɛrɛ bila ko wɛrɛ la n'o tɛ a tɔ maa 17,000 kɔ u bɛɛ lajɛlen bolila ka taa n'u kun ye nin ko in ma bɛn fiyewu Muhamadu Buhari ma ko nin y'a ɲɔgɔnna fɔlɔ ye nin jamaba ka se ka bɔ kasobon na nin cogo in na ka taa ala sigiyɔrɔma ye ko kɔni ye dabalibanko ye ka da kan da karila kabiri su nɛgɛ kaɲa 2 heures du matin wa u y'o senfa kosɛbɛ o senfali kɛra sababu ye tɛgɛmada nin maa kelen si kunna an bɛ waati min na komi sisan benenkaw fɛ yen parti talon n'a ma kunnaja a laban bɛna gɛlɛya sɔrɔ ka da kan ko ale ka kiribulon dɔ juge dɔ o ye b'olu la a nana ye k'a fɔ u ye muso dɔ minɛ n'o ye ŋanadababa ye k'o minɛ ka t'o don kaso la o don kaso la ni juge kofɔlen o b'a sɔrɔ ale bɛ jugeya la ale de ye nin ko bɛɛ lajɛlen kɛla ale ɲɛna a papiye o a kumakan o awɔ bagabagali fɛn fɛn kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra juge min na n'ale yɛrɛ bolo tun bɛ kow la o de b'olu la ka taa sɔrɔ a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la o kunnafoni ale y'o di ko tiɲɛ na n'o ma kuma parti talon fɛ ko a bɛna Niger a hakɛto in na a bɛna Benin tiɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan ko nin muso kofɔli min minɛna a k'a fɔra olu ɲɛna k'u ka namara labɛn k'a coron o namara a sɛbɛn bɛɛ b'ale bolo a kumakan bɛɛ b'ale bolo k'o de kosɔn ale nana ye n'ale ye nin cogo in na a laban jɛjugu k'a laban ye ko wɛrɛ ye o siratigɛ la sanni ka se o ko wɛrɛ ma ale y'a yɛrɛ ɲini ka taa yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛ la ko nka ale b'i to yen nɔ de ka wele se diɲɛ silikɛnɛ tɔn maaw ma ko ka kuma parti talon fɛ n'o tɛ a bɛ taa taabolo min na a bɛna balawu wuli Benin jamana kan bolo tɛ se ka min nasa o siratigɛ la sɔrɔ fɛn min n'o ye balawuba kɛra Kotonu ani Parakou o mankan kɛra kɛcogo min na ko fɛn min n'o ye parti talon sariya yɛrɛ la a ka manda o banna sura n'o dun banna ko a ka fanga bila n'a ma fanga bila olu kɔni tɛ sɔn bilen k'u tɛ sɔn k'u bolo fila da o sen kan o kɛra sababu ye Kotonu yɛrɛ kɔnɔna mankanba kɛra ye ka na Parakou fana mankanba kɛra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka d'a kan k'a ka manda banna sura o manda banni ko n'a ma bɔ yen olu kɔni fana tɛn'i sigi bilen k'u bolo da o sen kan Idriss Déby Itno manda 6 a bɛ jamana ɲɛmaaya la an bɛ waati min na comme ça Tchad minnu bɛ taa kalafili la n'Ala ma koro kɛ karidon maa 500,000 ani maa 300,000 olu bɛ taa kalafili la u bɛ taa kalafili o jɛnnamɔgɔ ye nka fɛn min n'o ye Idriss Déby Itno ko nin y'ale tako 6nan ye manda 6 san 5 ko nin ye den dɔw wolola o kɔnɔna na ka kɛ maa ye ka muso ta k'olu ma jamana ɲɛmaa 2 ye ni Idriss Déby tɛ o bɛɛ fɛ ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ŋanadaba dɔ bɛ yen ale ye candidat ale kɔni y'a ja k'a fɔ ko ale kɔni bɛ taa kalafili la ka d'a kan ko jamana tiɲɛli maa si tɛ ala deli o la an bɛ ɲɔgɔn bila yan an ye nɛn don quartier Mérine o quartier Sɛnɛfɔso ko an ka imamba dɔgɔcɛ Elhaji Ibrahima Sanogo ale taara misiri min fara fɔlɔ da ko a dali bɛ da bi o siratigɛ la ko o b'a ɲini silamɛma bɛɛ lajɛlen fɛ n'a y'a sɔrɔ a se bɛ min ye maa min hali n'a kɛra jisuma ye o ka kɛ sababu ye ka t'o di dalidalaw ma maa min bɛ fɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen ye n'i ye i bɔra Zegwa sanfɛ k'i bɛ taa Sɛnɛfɔso la sani ka se Folona gare ma kare kelen b'o o kɔfɛ n'a bɛ tɛmɛ an karamɔgɔba Konate u ka du da fɛ i b'o karijan kelen minɛ ka taa fo ka taa se misi kofɔlen ma o la ko u bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ walasa maaw bɛ se k'u dɛmɛ nin na cogo min na an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan an bɛ foli ani tanuli lase baden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la a to bɛn ka Sala Mamadu